an balimaw ani yankuma bi kibaruya m'an bolo k'a las'a ma o de ye ko baki résultat kɔni olu bɔra an ka jamana kɔnɔ ni baki résultat ninnu bɔra kunun kabini 15 heures waati n'i y'a ta k'a lajɛ ɲina résultat kɔni kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kɔni ko jara ka tɛmɛ salon ta kan ko k'a d'a kan maa 101 ni kɔ min ye nin examen in kɛ maa 33 ni kɔ ko olu kɔni sera k'a sɔrɔ ko n'i ye o ta k'o jateminɛ kɛmɛ sara la o bɛ taa i da 32 kɔni ko o de sera ka tɛmɛ ko n'i y'o da salon ta kɔrɔ ko salon ta min tun ye 24 ye kɛmɛ sara la ko b'a jira k'a fɔ kɔni ko ɲina t'a la ko dɔ farala pasanw kan o hukumu kɔnɔna na kɔni directeur du centre national des examens et concours ale kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ye ko dɔ farala ɲina examen pasanw kan ko kɔni ye u yɛrɛ ka cɛsiri de ye ko k'a d'a kan ko repêchage kɔni foyi ma kɛ ɲina ko donc ko b'a jira k'a fɔ kɔni ko olu yɛrɛ sen ma don a la ka se ka mɔgɔ si latɛmɛ k'a sɔrɔ i man ka tɛmɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira a la k'a fɔ fɛnɛ i n'a fɔ an tun b'a fɔ an y'a jira o la cogoya min na kunun sitting ni o ye sigili ye min kan ka kɛ hors thème da la o tun kan ka kɛ kunun tile bɛɛ kɔnɔ nka an tun y'a jira a la k'a fɔ cogoya min na kɔni a tun daminɛna nka maa dɔw taara nin ko in kɔni ko k'a tiɲɛ o tɛ maa wɛrɛ olu ye lubaru de ni olu ye nɛgɛtalaw ye olu taara denmisɛnninjɛkulu minnu ye nin wale in ta ka taa u sigi hors thème da la u kɔni taara ninnu kɔni lawuli ka bɔ yen ko k'a d'a kan ko ninnu kɔni ko u ka nin nali ko o t'u ka fɛɛrɛ ye k'olu yɛrɛ sirannen don k'olu ye nin quartier mɔgɔw de ye k'olu sirannen don ko kɛlɛ ka bɔ a ko la denmisɛnninjɛkulu minnu bɛ nin ko kunna kɔni ni o ye trop c'est trop ale ni ça suffit ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko lubaru n'olu ye nɛgɛtala ninnu ye k'u ye olu bɔgɔ wa k'u ye ko bɛɛ kɛ ko n'u ka wuli ka bɔ yen ko sinon k'u bɛ ko las'u ma u y'a jira k'a fɔ kɔni trop c'est trop ale ni ça suffit ko olu kɔni ye nin ko in bɔ a ma fɔlɔ kunun nka ko o kɔrɔ tɛ k'u b'a bɔ a ma pewu k'a d'a kan k'olu bɛ tila ka segin ka na nin yɔrɔ kelen in na ka fɔ olu ka directeur ni o ye hors thème directeur ye ko ka wuli ka bɔ yen ko mɔgɔ wɛrɛ ka sigi a nɔ la ko f'u k'o sɔrɔ ko k'a d'a kan kɔni ko hors thème kɔni kɛlen don télé min tɛ malidenw bɛɛ ta ye k'a d'a kan k'a bɛ mɔgɔ dɔw ka kunnafoniw fɔ nka a b'i datugu dɔw ta kan ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la.